Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛni an ka foli ni waliɲuman bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen n'o k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma selen bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin Au Conseil islamique maa ɲɛmaaw tun ye welekan dɔ bila k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ mɔgɔw ka dɛmɛ don mɔgɔw ma minnu bɔra u sigiyɔrɔ la Mopti mara la k'a sababu kɛ kɛlɛ ye o hokumu kɔnɔna la BDMSA maaw ye dɛmɛ kɛ ni malo ani tulu ye mun musaka bɛ ti jɔ CFA wari miliyɔn 2 la o kɔfɛ jɛkulu minnu ka baara ɲɛsinin don banaw ma mun bɛ sɔrɔ bangebaga fɛ olu ka ɲɔgɔn kunbɛbaa ta k'u 12nan baaraw nun don ka bɛn ni alamisado septembre kalo tile 19 ye o de ye bi bamanankan kunnafoni na kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni aw dangana Au Conseil islamique maa ɲɛmaaw tun ye welekan bila k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ mɔgɔw ka dɛmɛ don mɔgɔw ma minnu bɔra u sigiyɔrɔ la Mopti mara kɔnɔ k'a sababu kɛ kɛlɛ o hokumu kɔnɔna la BDMSA maaw ye dɛmɛ kɛ ni malo ani tulu ye mun musaka bɛ ti jɔ CFA wari miliyɔn 2 la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o kɛnɛ in yɛrɛ sigira ka bɛn ni arabado septembre kalo tile 18 ye Amadu Kamara ani Fuseni Keyita tun bɛ Serifula Jabaraniso tɔgɔ la nin lajɛrɛba in a baaraw nun donna ni alikuranɛ belebele kalani ye n'o ye fatiya ye Shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العظيم ka sanga ni Mali silamɛw ka tɔnba ye n'o Haut Conseil islamique ye a kɛlen ka wele bila maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka wuli ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la jamana cɛmancɛ bolo fɛ o hokumu kɔnɔna na Mali waribonba min bɛ n'an b'a wele ko Banque de Développement du Mali bakurubala BDMSA ale ye nin wele jaabi ni malo bɔrɔ 96 dili ani tulu carton 35 min musaka bɛɛ lajɛlen bɛ taa bɛn CFA wari miliyɔn 2 a n'a nɔnkanfɛn min tara ka di Mali silamɛ tɔnbaw ka ɲɛmaaba n'o ye Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ma yaasa a ka dɛmɛ in lase a laseyɔrɔ la donc kɔrɔ mun b'a la c'est que an ye bange Mali bange de an ye an ye malidenw fɛn fɛn mana Mali sɔrɔ donc o b'an yɛrɛ fana sɔrɔ fɛn dɔ minnu taara ni an bɛna dɛmɛ mun kɛ ka di Haut Conseil ma a bɛ di mɔgɔ minnu ma an dɔw de don an balimaw don an kɔrɔw don an dɔgɔw don an badenw don donc jamana ye wele bila an bɛɛ ma an seko ye fɛn fɛn dɛmɛ la an ka ta ka ɲɛsin ni mɔgɔ ninnu ma o dɛsɛlen don bi Haut Conseil fana ye a ka wele bila o sansi kelen de la donc an ye bange mun ye Mali bange de don malidenw de ka bange don an mana fɛn fɛn sɔrɔ an b'a sɔrɔ Mali de ye fɔlɔ donc o kosɔn donc an wulila an nana ni dɔɔni kɛ balo b'a la n'o ye malo o bɔrɔ 96 ani tulu carton 35 Au Conseil islamique du Mali a maa min ka baaraw ɲɛsinen bɛ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira ka ni dɛmɛw bisimila n'o ye commission de quête n'a ɲɛmaa ye camin a nisɔnjalen foli ani barikada kɛ ka ɲɛsin BDMSA ɲɛmaayaso ma ka sabu kɛ u ka ni dɛmɛ tali ka ɲɛsin olu ma u k'a lase maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka sabu kɛ degun ni gɛlɛya ye barikada ka BDM barikada kada ka Haut Conseil islamique ya président no Sherif Usman Madani Haidara ale ka yamariya kɔnɔ ani bureau exécutif bɛɛ lajɛlen an ye hakilila falon kɛ tɔɔrɔ min an somɔgɔw sɔrɔ centre la n'o ye Moti fanfɛla ye an ka lajɛ an bɛ se ka mun k'u ye o senfɛ an ye welewele madaw kɛ télévision ni radio la ka tila ka lettres ci société baw la société belebeleba min y'an jaabi joona o ye BDM ye ni miliyɔn 2 valeur ye malo bɔrɛ 96 ani tulu carton 35 a donna anw bolo nka anw ta tɛ danaya de y'a s'an ma an fana bi danaya ye an b'a lase a seyɔrɔ la kibaruyaw b'an bolo déplacé ninnu ka Segu jamana na Moti jamana na Mali yɔrɔ bɛɛ la
o kuma an kɔni an ta de ye ka BDM barikada k'u fo ka tila k'a fɔ u ni ce maa wɛrɛ k'u ladege o de ka d'an ye o kuma an bɛ fɛ tɔw ka tugu u nɔfɛ k'u ladege hɛrɛ kɛli la an ka jamanadenw ye walhamdulilahi rabbil alamin. Hakili jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Haut Conseil islamique nin t'a siɲɛ gale ye u ka nin ɲɔgɔnna dɛmɛba ta ka ɲɛsin jamana cɛmancɛ fɛn bolo maaw ma ni gwɛlɛya ni degun y'u sɔrɔ. Lajɛrɛ in kɛra u bolo waati kɛrɛnkɛrɛnni ye u k'u ka wele kuraya ka ɲɛsin maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen ma yaasa bɛɛ lajɛlen ka wuli ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa kofɔlen ninnu ma. Min laɲininen don Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma ani silamɛw ka tɔnba n'o Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɛwɔrɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara fɛ. BDMSA ka ni dɛmɛ di kɛnɛ in kan Haut Conseil islamique maa ɲɛma minnu bɛ olu ye laseli minnu kɛ Amadu Kamara ka kuma galamani na an ka ɲɛma dɔw fɛ. Alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka wale ɲuman na an bɛ Alahu Taala fo ka wale ɲuman na ka barikada ka an ka paysan fo ale min ye nin ŋaniya ta kabini ko in kɛra a ko an balima dɔw de bɛ yen nɔ minnu sɛgɛnna minnu déplacera dɔw balimaw fara dɔw dɛsɛra hali fini na min don dɛsɛra dumuni na min don ko o conseil islamique bɛ Mali la yan nɔ o conseil ka kan nɔbɔ a yɛrɛ y'a daminɛ a yɛrɛ la a don maintenant a ko a ye $5 di o y'ale yɛrɛ ka ko daminɛ ye ale ye ko bisimila n'o ye a ko a bɛ a ɲini o conseil mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka dɔ di yan'an ka taa fɛn fɔ maa wɛrɛ ye fo an k'an ŋaniyaw jira bɛɛ lajɛlen tɔn minnu bɛ o conseil la personnel minnu bɛ o conseil la bɛɛ y'i seko kɛ an ye appel lancé la aw bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ maliyɛnw u ye solidarité jira kelenya badenya ɲɔgɔn kanu ɲɔgɔn minɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen y'o exemple jira maliyɛn tɔw la fɛn o fɛn sɔrɔla an taara n'a ye wari minnu sɔrɔla o dafara $20 kɔjan fini min sɔrɔla fo an dɛsɛra a taacogo la an ye camion de charger remorque charger ka taa n'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen y'i seko kɛ baganw dira fɛn bɛɛ lajɛlen dira a ye fɛn damadɔ jira anw na maliyɛnw ka hinɛ n'u ka makariya n'u ka ɲɔgɔn minɛ mais a ye fɛn wɛrɛ min fana jira an na u ye danaya min n'a dara o conseil islamique ka Mali silamɛw fɛ maliyɛnw y'a jira k'a fɔ hali bi o danaya a b'a nɔ na u y'an ka paysan u y'a ka welelikan u y'a laminɛ o foli an b'a kɛ an ka paysan ye an b'a paysan foli di an ka commission ma commission nationale parce que an fana ye commission sigi commission ye baara kɛ a baara résultat an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la mais bi jɔyɔrɔ in na a bɛnnen bɛ an ka foli kɛrɛnkɛrɛn kɛ BDM ma BDM ye nin bonya min kɛ nin nafoloba in k'a ta ka na n'a ye fo an ka kɛnɛ kan k'a jira k'a fɔ a dira maliyɛnw ma aw yɛrɛ y'aw ka secrétaire général ka kuma min mɛn a ye kuma minnu fɔ a bɛ maa bɛɛ lajɛlen sɔgɔ i dusukun na a ko BDM ye Mali de ta ye maliyɛnw de ta don a ye fɛn o fɛn sɔrɔ a bɛɛ maliyɛnw de ta ye ni appel nana ka bɔ maliyɛnw yɔrɔ jango ka silamɛ ɲɛmɔgɔw u ka paysan Sherif Usman Madani Haidara olu obligelen don olu fana ko ŋaniya jira nin ye ŋaniya jira ye donc ne kɔntanlen don u ye personnel min bila ka na u ka secrétaire général u b'a jira k'a fɔ ko in bonya b'u yɔrɔ anw yɛrɛ ka paysan a ka so bɛ yɔrɔ min na ka na se bi ma yɔrɔ min ma aw b'a jɛnya dɔn a déplacera ka na a ko a bɛ kɛ ale yɛrɛ ɲɛna o conseil membre a vice paysan secrétaire général la maabaw bɛɛ lajɛlen nana pour k'a dɔn k'a fɔ ko in an ka hamina ko don an ka cɛsiri ko don donc ko in a kɛra bonya ye an bɛ lahiru min ta n'o de ye ko in la gɛlɛma ye nafolo min n'a donna an bolo n'Alahu Taala sɔnna a bɛ se a seyɔrɔ la a bɛ tilan a tilanko ɲuman na an bɛ appel fana lancer kura ye bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko in a ma ban dɛ mɔgɔw bɛ ka déplacer mɔgɔw balimaw sara sanji bɛ kɛ mɔgɔw ni bisigilen bɛ sanji kɔrɔ so t'u bolo foyi t'u bolo donc hali bi an bɛ appel lancer maliyɛnw ma bɛɛ lajɛlen ka se u k'u jija u ka dɔ fara u ka sɔnni kan hali bi u ni ce u ka sɔnni caman na mais hali bi u ka dɔ fara u ka sɔnni kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ka paysan tɔgɔ la ka bɛɛ lajɛlen fo au conseil tɔgɔ la ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ala ka basigi ani bɛn ani keleya ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kasara min binna jamana in kan danzago wale tigilamɔgɔw bolo n'o kasara in labana fagaliw la n'o kasara in labana maaw la déplaceli la
n'o kasara in labana maaw gɛnni na ka bɔ u sigiyɔrɔ o bɛ fɛn dɔ ɲini an jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ cɛ ani muso a bɛ fɛn jumɛn ɲini an fɛ fɛn min tɔgɔ ye ko at-tadamun al-ijtima'i n'o de ye sigida maaw kɛ ɲɔgɔn kanu n'o de ye jamanadenw kɛ ɲɔgɔn kanu o ɲɔgɔn kanu in fana taamasiyɛn dɔ de bɛ a la ni Allahu Ta'ala y'a kɛ ni balawu binna dɔ kan tɔ bɛɛ lajɛlen ka wuli o tuma kɛ dɛmɛ don o tigilamɔgɔ ma ka sɛgɛrɛli kɛ o tigilamɔgɔ ma min bɛ kɛ sababu ye masiba min binna kan ka o nɔgɔya a ye o la fitina in kɛra sababu ye ka maa minnu la déplacer jamana in na o ka ca fitina in kɛra sababu ye ka maa minnu faga jamana in na o ka ca o kuma kadiri kɔnɔna na o wale kadiri kɔnɔna na Haut Conseil islamique n'a ɲɛmaaba ka tɔgɔ ye an ye appeli lancé a y'a ɲini jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya ɲumanya kɛ i ka sɔrɔ la i ka fini na i ka balo la i ka ji la i ka fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ ka taa se i ka kuma ɲuman ni ka ŋaniya ɲumanya ma Haut Conseil islamique min bɛ silama bɛɛ lajɛlen tɔgɔla kuma fɔ a y'a bolo bɔ ka sin mɔgɔ ma ko bɛɛ lajɛlen k'i ka dɛmɛ kɛ ni dɛmɛ ninnu sera an ma a bɛ kɛ sababu ye an bɛ kɛ bɔn ye mɔgɔw ni maa masibalenw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw ni victimes ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka balo ni lase u ma ka se ka fini ninnu lase u ma ka se ka duwawu lase u ma ka se ka ŋaniya ɲuman in fana lase u ma président du Haut Conseil islamique y'o wele min kɛ Haut Conseil islamique kɔnɔ n'a bureau bɛɛ lajɛlen membre ye jamanadenw commencera alhamdulillahi rabbil alamin ka wele in ka jaabi o wele in jaabili kadiri kɔnɔna na miliyɔn 20 ni kɔ sɔrɔla wagati tɛmɛnenw na président ye balow san yan ka mɔgɔw da o kan Haut Conseil islamique tɔgɔ la ka taa fɔ masiba yɛrɛ binna yɔrɔ mun ka kɔrɔn fɛ jamana cɛmancɛ la ka taa balo in tilan u ni ɲɔgɔn cɛ ka dususalo kuma fɔ u ye hali bi o dɛmɛ kelen o de bɛ kɛ tugun tugun an filɛ kɛnɛ min kan bi an ka bangi min tɔgɔ ye ko BDM a nana ni malow ye a nana ni sumanw ye a nana ni tuluw ye minnu valeur bɛ taa sefa wari miliyɔn 2 la ka kɛɲɛ ni banbagaciw ye waleya mun ta k'a ɲɛsin Mali drapeau ma kɔrɔnyan fan fɛ o hokumu kɔnɔna la jɛkulu mun bɛ yen n'a bɛ f'a ma UAPREM o maaw ye hakilina dɔ ta maa kelen drapeau kelen o la u taara drapeau kelen di Mali silamɛw ka jɛkuluba o conseil islamique ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ma ka bɛn ni septembre kalo tile 18 Amadu Kamara ani Fuseni Keyita tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Sari an y'a ye jamana bɛ ka taa bolo min kan sisan a man diya parce que dɔw y'u yɛrɛ bɔ maliyɛnya la f'u bɛ Mali drapeau jeni donc o ma bɛn anw ma anw fana ko ɲinan 22 la yan'an ka sigi k'a fɔ ko an ka tasi an ka miiri an ka fɛn ko an t'o la bɛɛ ka drapeau ɲini chef de famille u ka drapeau siri u ka da la mototigiw ka siri u ka moto la katakatanitigiw ka siri u ka katakataniw na etc. pour montrer que anw ni kɔni ye maliyɛn de ye jamana wɛrɛ t'an bolo Mali kɔ an b'an ka jamana fɛ an b'an ka drapeau fɛ o de y'a kɛ a concept maliyɛn kelen drapeau kelen donc an b'o de ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ. Jɛkulu dɔ bɔra Sala Kulukoro mara la jɛkulu in kɔnɔna la dugutigiw ani dinɛ ɲɛmaw u taara Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara fɛ Bangoni Janginɛbugu la sigida fɔlɔ la Sherifula duba kɔnɔ ka t'u ka nisɔndiya yira la ka au conseil islamique ma ɲɛmaya la Musa Fɔnba b'a kumakan na se Lutu Siribe ka sɔrɔlenw don.
Sala ye dugu ye marabolo filanan na ni o ye Kulukoro ye. Kulukoro ta sira kan dugu maa ɲɛmaw a n'a diinɛ ɲɛmaw denmisɛnnin ɲɛmaw u farala ɲɔgɔn kan k'u kunda Bangoni Janginɛbugu Sirifila duba kan ka bɛn ni tarata septembre kalo tile 17 de ye. Taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ kɛra Mali silamaya ɲɛmaba ye. Au conseil islamique ɲɛmaya ka n'u ka nisɔndiya jira a ka sigili la ka dugawu k'a ye ka laban ka dugawu fɛnɛ ɲini a fɛ. Laɲini min b'an na o de an kun b'a fɛ k'a ye kamana waati nka ale ye jɔyɔrɔ min d'a ma n'o ye imama ɲɛma ye. Mɔgɔ mɔgɔ ni i bɛ misiri la ni ye imam ye kan kana bɔ ale ka barika da ye ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ. O de y'a nakun yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. O kɔfɛ an bɛ dugawu ɲini a fɛ an n'an ka jama min nana a ka dugawu kɛ ne ni ka dugu mɔgɔw ye ani silamɛw bɛɛ lajɛlen ani Mali bɛɛ lajɛlen. Misiri maa ɲɛmaw ka fɔ la ŋaniya in sirila misiri yɛrɛ de kɔnɔ ka se dugutigi mɔ ani dugudenw ka bonya da u ka bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ o ni kɛli ka kan u ka sɔrɔ ka wuli k'u kunda Bangoni Janginɛbugu Sirifila duba kan. An taamakun kɛra min ye komi anw kɔni bɔra sala an y'a ŋaniya ka silamɛ jamakulu fara ɲɔgɔn kan an ka misiri kɔnɔ ka tila k'a ɲɛfɔ an balima musow ye minnu ye silamɛ musow ye ka se dugutigi ma k'a fɔ an ɲɛna an kɔni an y'a mɛn Usmani Madani Sharifu n'o y'an karamɔgɔba ye a kɛra silamɛw ka ɲɛmɔgɔba ye an b'a fɛ ka na foli k'a la ka dugawu k'a ye a yɛrɛ ka dugawu k'an ye o y'an nakunba fɔlɔ ye. An balakaw ka babu sentigi y'a yira k'a fɔ a nisɔndiyalen don bisimilaliko ɲuman min dara k'u sɛgɛrɛ Zamzamiyu n'a ka denbaya fɛ nka o fɛnɛ ma bala u la a sɔrɔla ka ɲini bani fɛ a ka dugawu kɛ sala bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ karamɔgɔ fɛ an bɛ dugawu k'an karamɔgɔ ye n'o de ye Sɛrifu Usmani Madani Hayidara ye an b'a ɲini Ala fɛ sijani kɛnɛ labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o kalifa n'an karamɔgɔ la a kun ka d'an ye a mɛnna an kana dugawu ɲini a fɛ nka Ala ye bita de latigɛ an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ a yɛrɛ ka dugawu kɛ an ye gɛlɛyaw minnu b'an kan Ala bɛ se ka nafolo d'an ma nafolo min an bɛ se ka Ala ka diinɛ dɛmɛ n'a ye an bɛna o dugawu ɲini an karamɔgɔ fɛ an karamɔgɔ ko dugawu k'an ye kosɛbɛ o de kun ka d'an ye parce que gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ karamɔgɔ ka dugawu de kun ka d'an ye nisɔndiyara an bɛɛ nisɔndiyara an ka tɔnden bɛɛ de nisɔndiyara bi karamɔgɔ ka dugawu la. Sala dugudenw ka bɔɲɛ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherifu Usmani Madani Hayidara la a baaraw kunjara ni dugawu don ye. Jɛkulu minnu ka baara ɲɛsinin don bana ma bana minnu bɛ sɔrɔ bangebaga fɛ olu ka ɲɔgɔn kunbɛbaa ta k'u 12nan baaraw nun don ka bɛn ni alamisado septembre kalo tile 19 ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in yɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ minisiri bolo mun ka baaraw ɲɛsinin don sanfɛ kalanso ani ɲinini ma. Kafunɛ Bacile ani Baba Keita ka sɔrɔlenw don. Tile saba kɔnɔna na kumaɲɔgɔnyaw bɛna boli kɛrɛnkɛrɛnnenya la génétique médical ko de kun kan bana tiɲɛ tataw n'a bɛ lasɔrɔ i bangebagaw fɛ sigi in laɲini ye fɛn min ye o ye ka se ka génétique médical n'o ye bana tiɲɛ tataw ye ka sɛgɛsɛgɛli ni ɲininiba kɛ o ko kun kan ka se ka maa wɛrɛw ka dɔnniw kanguruya ka ɲɛsin o faamu n'a ɲɛdɔn ma ani ka se ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya bange min bɛ kɛ sababu ye maa minnu garijigɛ yɛrɛ donna banaw la n'u y'a sɔrɔ u masaw yɔrɔ la ka ladilikanw di olu ma an'u ka furakɛli baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min o bana tiɲɛ tata dɔw ye drépanocytose ni o ye jolicibana ye albinisme ni o ye yefugeya ye o n'a ɲɔgɔnna caman. Génétique ale ye science ye min bɛ banaw yɛlɛmacogo ka bɔ bangebaga la ka taa den na o bɛ kɛ cogo min na e yɛrɛ b'a dɔn farikolo kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko cellule o kɔnɔna na ADN bɛ yen ni bɛ fɛn o fɛn na a bɛ se ka a ka vie waleya cogo min na donc olu o de bɛ adamaden wa ou bien yiri wa ou bien ni bɛ fɛn o fɛn na o ADN ni yɛlɛma dɔ donn'o la dɔrɔn o bɛ se ka kɛ bana dɔ ye bon fɔlɔ a bana fasɔnya a bɛ fɔ ni wolola n'a ye a tɛ se ka furakɛ mais sisan furakɛ bana dɔw bɛ yen o bana fasɔn bɛ se ka furakɛ dɔw bɛ commencer ka furakɛ parce que
dɔɔni caman kɛra ADN nin kan. Société africaine de génétique humaine ka sigi ta ko 12nan baaraw nun dontɔ n'o sangana ka bɛn société malienne de génétique humaine ka sigi ta ko fɔlɔ ma an ka jamana minisiri min ni ale ka baaraw bɛ ɲɛsin sanfɛ kalanko ani ɲinini ma ale ye waleɲuman dɔ foli kɛ ka ɲɛsin ko labɛnba jɛkuluw ma ka da an ka jamana sugandili la walasa ka se ka nin ɲɔgɔn kunbɛba in bisimila. Nisɔndiyalen don parce que ni lajɛrɛ ye lajɛrɛ ɲuman de ye ayiwa jɛkulu min bɛ yen n'an b'a f'u ma ko généticien an ka seko n'an ka dɔnko ani kala yiriwa ani sɛgɛsɛgɛli yiriwa pour que bana minnu b'an dala n'u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na donc u bɛna kumaw de kan ayiwa an ka ekɔlidenw bɛ présentation kɛ ayiwa l'école karamɔgɔw ani ɲinikɛlaba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ani jamana wɛrɛw la Afrique kɔnɔ ani hali Afrique kɔkan na u bɛɛ bɛna jɛrɛ ɲɔgɔn kan ka hakilijagabɔw kɛ ayiwa u ye dɔnniya minnu sɔrɔ ko o jɛnsɛn pour que bana jugu minnu b'an da la olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na donc nin ye fɛnba de ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ société africaine de génétique humaine n'o bɛ ɲinini kɛ jɛkulu kofɔ minnu ka baaraw bɛ ɲɛsin bana tiɲɛ tataw ɲɛɲinini a n'a sɛgɛsɛgɛli baaraw ma olu ka lajɛrɛ sigi ko 12nan in baara senfɛ jamana 20 ni kɔ de yera kɛnɛ kɔnɔ farafin jamanaw nansara jamanaw ani Ameriki jamanaw baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni jataw de. An ka minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise ɲɔgɔn kunbɛba mun kɛ n'a bɛ tali kɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnyaba mun bolodalen don an ka jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la an ka ɲininikɛla Alihamidu Badeni a n'a ka jatala y'u ka kuma galamani tɛngu bɔgɔ dɔw la an ka ɲɛmadaw sɔrɔlenw fɛ. Kabini san 2012 Mali jamana bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ wasa ka fɛɛrɛ ɲuman ɲini o gɛlɛyaw la jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye hakilina kura sɔrɔ n'o de ye ka sigi ka fɔ baboloda n'an ko ma ko dialogue politique inclusif n'o baaraw tɛmɛcogo terme de référence sɛmɛntiya la minisiri ɲɛma fɛ Dr Bubu Sise yɛlɛmaba mun sɔrɔla o kɛnɛ kan o de ye ko ni sigi ka fɔ n'a bɛ fɔ a ma ko dialogue politique inclusif k'a tɔgɔ na falen ni k'a kɛ dialogue national inclusif ye. Sigi ka fɔ bɛ kɛ mun kan hakilina damadɔ mun y'an sɔrɔ mun y'a to an sera yan an bɛ se ka mun ɲɛfɔ a la a kɛra cogo di o bɛ kɛ n'o banna gɛlɛyaba damadɔw bɛ olu de lajɛra kuma bɛna kɛ minnu kan gɛlɛya fɔlɔ ye mun ye fɔlɔ o ye an yɛrɛ bi insécurité n'o ye basigibaliya ni hakilisigibaliya mun bɛ jamana kɔnɔ jamanadenw nin ko in y'an sɔrɔ cogo di d'abord ka kuma fanba sigi o kan a kɛra cogo di ka bɔ kɔrɔnfɛ kɛlɛ la ka na camancɛ la bi ka jamana bɛɛ embrasé jamana bɛɛ minɛ o ko in kɛra cogo di a ko in fɔra ye mun ye mun b'a to an m'an yɛrɛ tanga ka bɔ nin ma donc olu bɛna kɛ kumaw ye minnu bɛna walawala ka di ka kuma di maaw ma minnu fɛla mun b'u la hakilina minnu b'u la dɔw bɛna baara k'o kan. Walasa jamanaden bɛɛ sen ka ye nin sigi ka fɔ ba in na a na décentraliser jamana marabolo ni yɛrɛ marakafow kɔnɔ kominiw cercle ani région fo ka taa bila jamana lasigidensow la Mali kɔ kan n'o ye ambassade ani consulaw ye. Dialogue national inclusif ni ko ka décentraliser a kana mara kɔnɔnaw na o y'anw fɛ koba ye pour que an fana kan ka hakilinaw di an fana b'a fɛ jamana mara ka kɛ cogo min na gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ k'an hakilinaw fɔ taabolo minnu b'a kɔnɔ n'a bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la n'a bɛ se ka jamana la taa ɲɛ an fana k'an hakilinaw fɔ o kɔn kɔnɔ anw de ni n'an b'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw bɛ ɲɔgɔn kan su ni tile anw de n'u bɛ ɲɔgɔn ye don o don u ka fɛla bɛ fɔ anw de ye don o don joona parce que sɔgɔma o sɔgɔma an n'u bɛ ɲɔgɔn ye mun b'u kan gɛlɛya mun b'u kan anw de b'a dɔn o fana ka hakilina ye min ye jamana ka fɛn na u b'a fɔ anw de ye wa a ka kan dialogue national inclusif ni a ka décentraliser a kana sigidaw kɔnɔ an ka hakilinaw fɔ a la an ka laɲiniw ye min ye min an bolo a bɛ ɲɛ cogo min. Société civile faso jama ni nin sigi ka fɔ tɛ se kɛ olu kɔ ka sanga ni bolo di ɲɔgɔn ye mun bɛ o ni jamana ministère des réformes institutionnelles cɛ o tun ye tile fila sigi bolo da Bamako CICB kɔnɔ mun bɛ société civile jɔyɔrɔ ko fɔ dialogue national inclusif cadre la ni bɛnkan caman tara o sen fɛ. U ye bɛnkan dɔw ta o bɛnkanw la fɔlɔ de kun ye k'a fɔ sigi ka fɔ ye tɔgɔ min b'a la
olu ka faamuya cogo la o de ye ko politiki sigi ka fɔ yaasa bɛɛ lajɛlen da ka se ka don jamana siniɲɛsigi kuma la olu ko ka o falen ko sigi ka fɔ in bɛna kuma fɛn minnu kan n'i y'a jateminɛ gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ politiki ko gɛlɛyaw b'a la lakana ko gɛlɛyaw b'a la an ka adamadenya danbe ko gɛlɛyaw b'a la hali diinɛ ko gɛlɛyaw b'a la donc o tɛ se ka dan politiki ko dɔrɔn ma ka sabu kɛ politiki ko politiki mɔgɔw de bɛ o fɔ donc olu y'a ɲini k'a fɔ a ka kɛ jamanaden bɛɛ ka sigi ka fɔ ba ye sigi ka fɔ min jamanaden bɛɛ b'i yɛrɛya kɔnɔ jamana siniɲɛsigi y'a denmisɛnninw ye jɔyɔrɔba b'olu fana bolo faso jama kɔnɔ cogo min sigi ka fɔ ba mun kun dalen don jamana kan ni jamana gɛlɛyaw fura ɲinili kɛnɛ don a ka kɛ kunnawolo ye faso ma an denmisɛnw an jɔyɔrɔ ka bɔ a la barisa n'i ye a jateminɛ jamana kɔnɔ bɛɛ fanga ye denmisɛnw de ni diinɛma wulila a b'i digi denmisɛnw de kan ni politiki ma wulila a b'i digi denmisɛnw de kan hali groupe armé n'u bɛ marifa ta i b'a sɔrɔ denmisɛnw de don donc an y'a ye k'a fɔ denmisɛnw u jɔyɔrɔ kan ka ye nin baro kɔnɔ a kana kɛ bilen ko maaw bɛ taa kuma u tɔgɔ la ka na u bila sira juguw kan u yɛrɛ ka sigi ka kuma u ka tiɲɛ ye u ka tiɲɛ dɔn u ka tugu tiɲɛ kɔ hakilina jigila an b'aw ladɔnya k'a fɔ ko ni sigi ka fɔ ba in a n'a kɛ bolofara 4 de kan n'o bɛ jamana yiriwa jamanadenw ka lafiya ani jamana kolosuma ko fɔ walasa an ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn an ka karamɔgɔ Musa Fɔn b'a lamɛn Nigeria jamana ma kɛmɛ saba ɲɔgɔn na seginna Nigeria jamana kɔnɔ Nigeria ma ɲɛmɔgɔw ka wuli ka jɔ fɛ ka bɔ Afrique du Sud jamana kɔnɔ araba u bisimilala faba la Lagos an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Afrique du Sud jamanadenw y'u ɲɛtinɛ kɛ u ɲɔgɔnna farafinden ye a kɛra sababu ye ka farafinna jamana ɲɛma caman tɔɔrɔ min sera Nigeria ka denw ma n'u sigilen bɛ Afrique du Sud dugukolo kan jamana ɲɛmɔgɔw ma dayɔrɔ sɔrɔ u fari la u ye pankuru bila ka t'u doni ka na n'u ye Nigeria siya woloma in kɛra sababu ye ka Nandanietla de bɔnɛ a nina septembre kalo daminɛw na ni maa kɛmɛ sabaw minnu nana Nigeria jamana kɔnɔ Nigeria ka denw na u ma kɔnɔ ne kundo kabini dɔgɔkun dɛmɛnen nka pankuru min kɛra u taba ye ka segi o y'a yira k'a fɔ a kuma yamaruya sɛbɛn sɔrɔ ka jigi Johannesburg Afrique du Sud dugu bala o de y'u sen zumaya dɔgɔkun dɛmɛnen maa kɛmɛ fila kun fɔlɔw nana Nigeria jamana kɔnɔ tɔɔrɔ min ye dunanw sɔrɔ farafindenw ka bɔ Afrique du Sud ka denw yɔrɔ ni maa ta ani maa fila bɔnɛna a nina foyi ma yira fɔlɔ k'a fɔ Nigeria ka denw bɛ maa 12 la nka Nigeria ka denw minnu ka butigiw kɔni bɛ yen caman ka butigi jenina ni k'u ka minɛnw jonya Tunisiakaw fɛ waritigiba in min bɛ kaso la n'a y'i to kaso kɔnɔ ka taa tako filanan kɛnɛ ka deuxième tour jamanakuntigisigi kalata senfɛ a nɔfɛmaw kun y'a jira k'a fɔ u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka kiiri sɛgɛrɛ janko nɔgɔyadaw bɛ se ka kɛ a ye tako filanan in na a ka bila fiɲɛ na ka yɛrɛ mankutu baara sɛbɛkɔrɔ jabɔ araba septembre kalo tile 18 wuli ka jɔ kɛlen ka kiiri bulon sɛgɛrɛ sariyatigiw y'a yira k'a fɔ jɛnti kɛ ni a bilali ye a ka ko bɛ kiiri ɲɛma min bolo o y'a yira k'a fɔ da yɛrɛ tɛ don a bilaliko kuma yɛrɛ la yɛrɛ nin bɛna k'a siɲɛ sabanan de ye banga kɛ a bilaliko mɔ septembre kalo tile 3 yɔrɔ min bɛ wele ko cour d'appel se kɛra o ma o y'a yira k'a fɔ a ka ko bɛ kisa min na a fanga ka bon olu ka kiiri bulon ma olu da tɛ se ka don a ka ko la nka tile 10 yan'o septembre kalo tile 3 fɛnɛ cɛ kiiri bulon min bɛ wele ko cour de cassation o fɛnɛ kun y'o kan kelen fɔ k'a fɔ ale tɛ se k'i da don a ka ko la bi na sigasigana min d'a mɛ ka a sɛgɛrɛ o ye zale min bɛ sara a ka cakɛdaw fɛ k'a y'i kuru n'o zale dɔw ye a ma faso nafolo wari sara k'a jɛ Nabil Karoui nin y'a su 28 de ye kaso la kabini a minɛna utikalo tile 23 tɛmɛnen a bara ta kɛmɛ k'i kanbɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ faransikaw ka kunnafoni jari gafe min bɛ wele ko le point a n'o ni ɲɔgɔn cɛ sigi dɔ senfɛ a y'a yira k'a fɔ ale minɛnen don kalo kan a y'i bolongɔni de ɲɛsin maa min ma o ye Tunisie minisiri ɲɛma Youssef Chahed min ma se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ jamanakuntigisigi kalata la ko n'a jɛɲɛw minnu kɛ mɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan k'olu de ka bɛnbɛnbɛn tigɛlen don ale kama ko ni kalata kɔni tora ka kɛ nin jogo in na k'ale to kaso la tako filanan k'o b'a jira k'a fɔ bɛnkan manga donna ngalama na Tunisie jamana kɔnɔ Jɛnseleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon cour pénal international CPI Fatou Ben Soudani o ye kiiribulon ɲɛmaa ye a da bɛna don maa fila ka kumaw la maa filaw minnu ni sigasigana bɛ u kun ka Centrafrique jamana kɔnɔ k'a fɔ siya woloma kɛlɛ min kɛra wali kelen diinɛ kɛlɛ min kɛra Centrafrique jamana kɔnɔ kerecɛnya ni silamɛya ko ni maa fila jɔyɔrɔ bonyana maa faabaw la maa fɔlɔ o ye antibalaka ɲɛmaa ye ko Patrice Edouard Ngaisona maa filanan o ye Alfred Yekatom ye a jira mɛ k'a fɔ faali ni kɛnɛ karaba ka maa ta ka
tunu n'a ye ka maninfin lajaba maa nana masumanenw k'u bɔnɛ u nin na ka taa misiriw ti ni maa nunu jɔyɔrɔ yira o bɛɛ la san 2013 ni san 2014 maa min na ni selekalakaw ni antibalakalakaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ seleka kun gɛn kun bɛ k'i yɛrɛ kɛ silama jɛkulu ye antibalaka fɛnɛ y'i yɛrɛ kɛ keretiyɛn jɛkulu ye nin fan filaw ye sɛbɛkɔrɔ faali de kɛ santarafiriki jamana kɔnɔ ka daminɛ alamusa in na fɔ sɛbɛnbɛrɛ kalo tile 27 diɲɛ serikɛ naani setigi jamanaw ka kiiribulon tribunal international CPI bɛ da don nin maa fila ka kow la kiiri in senfɛ Fatou Bensouda ka baara bɛna bɛn fɛn min mɔ ka maa filaw jaki cogo ɲini a ka dɔn k'a fɔ fɛn min fɔmɛ ka ɲɛsin u mɔ u nɔ bɛɛ la Patrice Ngayi Sona ni ale kun ye antibalaka maa ɲɛmaa dɔ ye a ɲɛmaaba fana ale minɛna Faransi jamana kɔnɔ san 2018 décembre kalo de la ni ka bila ka taa di Fatou Bensouda mɔ diɲɛ serikɛ naani setigi jamanaw ka kiiribulon la dɔgɔkun damadɔ o kɔfɛ Alfred Yekatom fɛnɛ sina ka minɛ Centrafrique maa ɲɛmaa kuraw fɛ ni ka kɛ woropanya ye ka taa di Fatou Bensouda mɔ Alfred Yekatom ale minɛna Centrafrique faba la Bangui ka to wasadenya yɛrɛ de la wasabulon kɔnɔ koyi k'a sababu kɛ a y'i to wasabulon kɔnɔ ka sin ka maramafɛn bɔ k'o ti o y'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛlɛnnen don faamaw fɛ bari sabu ka d'a kan Fatou Bensouda kɛnɛ kɛ k'a f'u ye k'a fɔ a ma ko jɔn bɛ maa in na kabini a ye maramafɛn bɔ wasabulon kɔnɔ u y'a kɛ woropanya ye o yɔrɔ bɛɛ ni ka lasago kaso la ka sɔrɔ k'a bɔ k'a bila ka taa di Fatou Bensouda mɔ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ a kun bɛ antibalaka jɛkulu ɲɛmaaya la kɛlɛbolo dɔ bila kun b'a ka bolo ka min kɛlɛcɛ kun ye maa ba saba ye u ye bɔnɛ banfula don maaw kunna. Tanzanie maa ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ Ebola bana a kelen tɛ olu ka dugukolo kan sigasigana kɔni bɛ yen k'a fɔ Tanzanie jamana Ebola bana don mi sɔn ka kɛ ka bɔ Congo Kinshasa yanfan fɛ k'a sababu kɛ maa dɔw sacogo yera yan'u ka sa banaw minnu kun bɛ u la a banaw taamasiyɛn ni Ebola taamasiyɛn bɛɛ kelen farikalaya banbali kunkolodimi banbali sɛgɛ kɔtigɛbali fɔɔnɔ nege ni fɔɔnɔ ni kɔnɔboli ni joli bɔ o de kun ka ca a maa filaw la diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya comme Organisation mondiale de la santé OMS o maa ɲɛmaw ye kɔrɔfɔma min kɛ u kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka Tanzanie jamana sɛgɛrɛ janko ko kan'u ta u tɛgɛ mɔ o mana jamana damadɔw de bɛ minnu jɔn bɛ tɔnba in hakili fɛ ni o ye OMS ye o ye RDC Tanzanie Uganda ani Rwanda ye ministre min bɛ Tanzanie kaw fɛ yen n'a ɲɛsin bɛ kɛnɛya kɔmɔ ale y'a yira k'a fɔ maaw bɛ ka yɔrɔ min kɛ siga ye k'a fɔ maa fila fara minnu ka saya bi sɔn ka kɛ Ebola bana ye ko hakilinatigɛw ka kɛ k'a fɔ Ebola bana kun tɛ bawo a kɛ ni bi cɛ a ma mɛn fan si fɛ ko Ebola bana bɛ maa na nka ministre n'a ta bɛɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya kɔmɔ Organisation mondiale de la santé OMS a b'a fɛ ka danganiya dɔw sɔrɔ o de y'a to a bɛ sɛgɛsɛgɛliw la k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ la Ebola bana donna Tanzanie wele kelen Amadou. Allemagne denmisɛnninw juma o juma nin y'a kalo ta ye a kalandenw lycée ani sanfɛ kalanso u bi bɔ ka nisɔngoya taama kɛ walasa jamana ɲɛmɔgɔw ka daɲuman don waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli ko la Allemagne dugukolo kan nka juma nata maa caman y'a jira k'a fɔ o bɔli bi sɔn ka caya ka tɛmɛ don tɔw bɔli kan k'a sababu kɛ jateminɛw kɛmɛ ka jira k'a fɔ maa ba yirika de bɛna ye Allemagne duguba Berlin ni ka nisɔngoya taama in boloda janko maa ɲɛmɔgɔw bɛ se ka daɲuman don waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli la Angela Merkel la Allemagne jamana ɲɛmaamuso a yɛrɛ kan ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛ ni fɛɛrɛw minnu ye a kan k'o dajira jamanadenw na o tɛmɛnen kɔfɛ Allemagne jamana ye dalakan ta k'a fɔ a bɛna wuli ka jɔ kɛ ni fɛɛrɛ kuraw minnu ye ka se ka dɔbɔ waati cɛnda la ni sisikurubaw filili ye ani gazi kurubaw ko Allemagne jamana k'i jija k'o dalaka bɔ a sira fɛ o ye denmisɛnnin ninnu ka wuli ka jɔ kun ye k'a sababu kɛ Allemagne jamana kɛ k'i dalaka di kana se bi mɔ a ma se ka foyi bɔ a ka gazi kuru ni sisikuru filitaw la minnu bɛ waati tiɲɛ ministre dɔw yɛrɛ kɛmɛ ka jira k'a fɔ a ka kan ko bɛ cogo min na wuli ka jɔ ka kɛ joona ka se ka na ni fɛɛrɛ dɔw ye o fɛɛrɛw ye minnu ye bolimafɛn minnu bɛ yen ni olu ka sisikuru filitaw man diya ka nikura fiyɛ olu la wali kelen ka nafolo don olu cayali da fɛ bolimafɛn minnu ye sisikuru filitaw ye zale ka sɛbɛkɔrɔ da olu kun u ka wari caman sara ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ nɔgɔya sira dɔw ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli la. Mohamed Ben Salman na Saudiya masakɛ de don ale de kan ka sigi wolo ka cɛkɔrɔba nɔna n'o kɛra binfɛn ye Mohamed Ben Salman n'u k'a ma ko NBS a ye Donald Trump Amérique jamana ɲɛma ka minisiri bisimila minisiri min ɲɛsin bɛ Amérique ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw mɔ Mike Pompeo a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye Saudiya kɔnɔ k'a yira Saudiya maa ɲɛmaw la k'a fɔ cɛni min y'u sɔrɔ ni jugu ka cɛni don k'a k'a dɔn k'a fɔ ani maa bɛ ɲɔgɔn bolo min b'a dɛmɛ Amérique jamana Mike Pompeo n'an ko mɛ ni Donald Trump ka ci k'a ye k'a fɔ kɔsada in na Saudiya
tajibɔ yɔrɔw minnu susura sani dugu cɛ pankurun fɛ boliba tɛ min na n'o ye droni ye a nakun ye ka na da masakɛ de tulo kan k'a fɔ Donald Trump labɛn bɛ ka kɛlɛ bin ma ka maa min kɛra a kɛbaa ye Saudiya jamana la ko nka ko Donald Trump ma siga a la fiyewu k'a fɔ a kɛbaa tɛ jamana wɛrɛ ye ni Iran dɛ ko wa ko Iran k'a dɔn k'a fɔ a ye kɛlɛ de jutigɛ nin ye ka ɲɛsin Saudiya jamana ma wa Saudiya jamana n'a dɛmɛɲɔgɔnw fɛnɛ n'a kɛlɛ fɛn min kɛmɛ ka mɔgɔw kɔnɔ guwa Yemen mamurutilenjɛkulu min bɛ yen ni o ye Hutiw ye olu de y'a yira k'a fɔ u ye Saudiya jamana tajibɔyɔrɔ ninnu susu k'a sabu kɛ Saudiya jamana kɛmɛ ka arabu dɔw dajuru minɛ ni ka olu susu sani dugu cɛ Yemen fanga nɔfɛ nka o n'a ta bɛɛ Ameriki jamana ko Yemen nin tɛ ko mina minnu kɛra ka tajibɔyɔrɔ bɔ Saudiya jamana kɔnɔ ka minɛnw tɛ Hutiw ka minɛnw ye ko Iran jamana ka minɛnw don Yemen mamurutilenjɛkulu ni o ye Hutiw ye u y'a yira k'a fɔ u tɛ dan Saudiya jamana kɛlɛ ma Émirats Arabes Unis min fɛnɛ ye Saudiya jamana jɛɲɔgɔn ye a k'a dɔn k'a fɔ a ka tajibɔyɔrɔw bɛlɛnnen don a fɛ don nataw la u bɛ sɔn ka dɔ fili olu fɛnɛ kan. Aman Yang n'ale kɛra FIBA Monde ɲɛmaaba ye a seginna ka na ba Maliba kɔnɔ ka bɛn ni arabadon septembre kalo tile 18 ye a kun bɛnna maliyɛnw fɛ ni bonya ani karama ye Isif Kulubali ani Seydou Ɲare tun bɛ Serifula Jabaraniso tɔgɔ la. Ka kɛ ni diɲɛ bololandolan basketball jɛrɛ ta ko munga ani kelen n'a ye min kɛla utikalo tɛmɛnen Sini jamana kɔnɔ Maliden Aman Yang de tala ni ka kɛ diɲɛ kuru kɛra bololandolanci ma ɲɛmaaba ye a bɛ bila maa min jɔyɔrɔ la ni wulikajɔ in da fɛ o ye Argentine jamana den ye n'o ye Horacio Moratori Aman Yang o min bɛyina ka ye marabolo kɔnɔna na a ye wulikajɔbaw de kɛ Mali kɔnɔ san'a ka diɲɛ jɔyɔrɔba in sɔrɔ Zabu Gale a kɛla Mali bololandolan ma ɲɛmaaba ye k'a daminɛ san 1999 ka taa bila san 2007 la o kɔfɛ a kɛla Mali kotigi ye kotigi min ka baara ɲɛsinnen kun don denmisɛnnakaw ani farasinancɛ baaraw ma Ɔtɔkalo tile 3 san 2007 don min jamana ɲɛmaa Amadu Tumani Ture bɛ fanga la san 2014 ka taa bila san 2019 la Aman Yang de kɛla farafinna bololandolan ma ɲɛmaaba ye ani diɲɛ bololandolan ma ɲɛmaa dangan ye kabini Ɔtɔkalo tile 29 san 2019 Aman Yang tala ka kɛ diɲɛ bololandolantikulu ɲɛmaasoba ma ɲɛmaaba ye o de kama balimasiraw teresiraw jɔɲɔgɔnw ani maa minnu bɛ k'a fɔ o ka wulikajɔ ɲɛsinnen don bololandolan in ma basketball ka na se Mali maa ɲɛmaaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kotigi min ka baara ɲɛsinnen don denmisɛnnakaw ni farasinancɛ kow ma Aruna Modibo Ture o bɛɛ lajɛlen y'a nata k'a fɔ ka tasi belebele ta ni ka ɲɛsin a ma. Nin kɛnɛ nin kan aw bɛ n pɛrɛmɛ ko caman bɛ yen nɔ u ye baara kɛ basket ye an t'u dɔn u tɛ ye jabaranin na u tɛ ye u ka kuma tɛ mɛn micro la mais u bɛ baara daminɛ depuis sɔgɔma fo sufɛ u tɛ fosi kɛ wa vie tɛ fosi kɛ ko basket k'u fo k'u waleɲuman dɔn u k'a dɔn k'a fɔ Aman Yang président de FIBA u kana Haman ye u ka Mali de ye parce que o de ye n ka nisɔndiya n ka diya ye a min bɛ diya n ye n b'a dɔn fana o de bɛ diya bɛɛ ye parce que min bɛ sɛbɛn entre parenthèse o ye Haman o ye maliyɛn de mɔgɔw bɛ Mali de retenir a bɛ fɔ yɔrɔ yɔrɔ bi a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn a bɛ bɔ Mali de la Ala y'o d'an ma an ka barika k'a la an bɛ barika min k'a la k'a ɲini aw bolo i ɲuman ka don i ɲuman ka bɔ ni bɛ dugawu ɲini n b'o dugawu ɲini aw bolo. Jɔyɔrɔ min dila ma nin ye nin y'a siɲɛ sabanan ye farafinna denka ni jɔyɔrɔ sɔrɔ Zabu maa gɛlɛn min y'a sɔrɔ farafaragun kan o tun ye Misira jamana den ye maa in tɔgɔ de tun ye Abdel Monem Wabi a ye ɲɛmaya in kɛ ka daminɛ san 1968 ka taa bila san 1976 sanw kɔnɔna na o kɔfɛ de Senegal jamanaden Abdoulaye Seye Moro ale ye jɔyɔrɔ in sɔrɔ ka daminɛ san 1998 ka na bila 2002 la. Tunisie jamana maa ɲɛmakɔrɔ Ben Ali damama ka wele sira ma k'a si to san 83 la an b'a ladɔnna k'a fɔ jamanadenw ka wulikajɔ de kɛra sababu ye k'a bɔ jamana ɲɛmaya la a ye Tunisie jamana mara depuis san 1989 fo ka taa bila san 2011 na. O fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in na kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ ani ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma.